Diomaye Faye ye président kura de ye a sigira ni ma fili a tɛ kalo 2 yɛrɛ bɔ fɔlɔ. Diomaye Faye ma se costume donni ye min b'a a kɛ leader ba ye CEDEAO kɔnɔ ko a bɛ se ka négociation ni médiation kɛ fo ka se ka nin jamana ninnu saba lasegin CEDEAO la. F'an k'o faamu. Hali n'a ka jamana bɛ peser a bɛ compter économie baw fɛ CEDEAO la. Maintenant ani UEMOA la. Maintenant Diomaye Faye ni ninnu an ka kuntilennaw ye kelen ye an ka yecogo la yɛrɛma hɔrɔnya sira fɛ an ka jamanaw yɛrɛma hɔrɔnya sira fɛ. Mais o t'a bali k'a fɔ géopolitique de don Sénégal bɛ position dɔ la ani Faransi ni Occident cɛ min t'a a permet bi Diomaye Faye ka tɛmɛ hakɛ dɔ kan. O fo k'o jateminɛ ko la. Bon, an ka jamanakuntigiw u y'a bonya parce que n'u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ souveraineté ko fanfɛlaw la. Ayiwa Senegali jamanakuntigi kura Diomaye Faye ale kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a kɔni ma ci jamana si fɛ ni k'a laɲini ko ka AES o ka segin ko kura CEDEAO jɛkulu kɔnɔ ko nin ye ale yɛrɛbakun yɛrɛ ka hakilinataw di ye. E yɛrɛ bolo AES o ka segin ko kura CEDEAO kɔnɔ yala nafa b'o la bilen wa ni jamana saba ma? Politique de don jamana kow de don hali sini ma sinikɛnɛ n'an ka ɲɛmɔgɔw y'a ye ko waati sera an bonyana an ka danw dɔnna an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw jate minɛna baara la an bɛ se ka segin CEDEAO la an bɛ se ka segin jamana kelen kelenw na komi an bɛ se ka segin confédération AES bɛ se ka segin CEDEAO la jamana sabaw bɛ se ka segin ni signature kelen ye o bɛɛ bɛ se ka kɛ. Ni jamana saba ninnu bɛ segin CEDEAO la a tɛna kɛ segin kɔ ye jamana saba ninnu ma a bɛna kɛ taaɲɛ ye CEDEAO de ma. O kɔrɔ ko CEDEAO de b'a ka règles lajɛ k'a ka méthode lajɛ k'a ka approche lajɛ k'a ka dynamique lajɛ k'a ka hali fɛn de base lajɛ. Donc o bɛɛ de bɛ lajɛ fɔlɔ ka nin bɛɛ de bila a plat. A ma nɔgɔn mais adamaden ko don jamana ko don a tɛ bali ka kɛ parce que Mali principalement ani Burkina ni Niger u ye farafinna bɛɛ de ɲɛ yɛlɛ CEDEAO dama tɛ dɛ. Donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni tɛna se ka kɛ bilen ni n'u bɛ segin ka don CEDEAO la a bɛ kɛ CEDEAO kura de u ka laɲiniw kan parce que o de ye jamanadenw CEDEAO jamanaden bɛɛ ka laɲini